Anga folbe ala jabaga belajele gundam Tombouctou ye siraka mugu jugu do prenani ayre la ka ko manani ulu jogina ko dafe kibala nsirama ulu konne ayre ga fo ko mali finitigu ulu ka daga yoro mun kon bege siraw kan kerengere ne ala gundam Tombouctou ota ko ma jugu do kon tarani gata dugu jugoro mugu kon do mali finitigu ulu joyoro la o kum kon ala kardo sogoma nunu kon intale uga barayoro konna ni mugu jugu o kon incilani ni mugo nani nununye ayre la ka fo ko sorasi fla ale ni polisi kele ko wa ko ani duguden kele ko ulu kon ne sorola ni gere konna ni ayre la ka fo ko ubela jelen kon injukina jatmino kon ya ayre ga fo ko ni majugu nunun ko nunun kon ye finitigi nunun kon ka barajigi ni makono fo nege kanya tan shegi wakati ni ka soro sibrido ka soro ka ni mugu jugu nunun kon ndo ulu ka baraka yoro la yenno ko ode kama kardo sogoma u kon nale ulu kon nana u sendo ni mugu jugu kon la yenno ni o kera sababu ye o chila kama nani njokin ala nga ambe wati mina iko sisa ama seka do makele mun kon kuye ni barajugu nunun ke nga kibara were mana bu ko fe ambo da okluka kawla duna ka fo ko gundam Tombouctou ko osira nunun kon kangata ko edugu jugoro mugu ko o kon te ban o yoro ko fale nuna o gumu konala anyene do bela jelen fe ko beka ajanto ayrela ni mogo kon be uka tama kon ke uka keni haklisige wala sa chukamna ubeseka uyere lakana kaseka ma were kon fene lakanda ambalma ni kibara re kuma ambolo ka da okluka aniche aka kluma jola o kambe anyokona were